Farafina sedantolantan ɲɔgɔn kunbɛba ta ko bisabanana ngana kɛra Côte d'Ivoire ye o min y'a labɛn ka daminɛ janvier kalo tɛmɛnen tile 13 ka kuncɛ kunu kari février kalo tile 11 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan. Final kɛnɛ kan hakilina jiginna Nigeria bina Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ. Nigeria celu 1 celu 2 kɛra Côte d'Ivoire ta ye. Ani Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Ousmane Traoré n'a bɛ wele man a masalala kani labɛnni ko kan. Ousmane Traoré man ka fɔla kan Côte d'Ivoire b'a fɛ ŋɔni saba kɛnɛ ɲɔgɔnna famana ka sigi a ka dalilu filɛ. Côte d'Ivoire Cup coupe in kɛra mun ye an ka fɔ a ɲɛ kan a kɛra pour que a ɲɔgɔn kana kɛ depuis Coupe d'Afrique daminɛna Coupe d'Afrique ma organiser ka ɲɛ ka tɛmɛ a kan a ma deli ka kɛ a ma organiser ka ni niveau bɔ a ma deli ka kɛ. Cogo di tan? Parce que i bɛ fɛn o fɛn dɔn n'a bɛ don pɔlɔntan kɔnɔ a bɛɛ kɛra a fɔlɔ ye mun ye terrain 6 ɲuman jɔlen don a dugu bɛɛ la sira belebelebaw de bɔlen don ka tila ka bisiw ni mobiliw bila sira kan ka mɔgɔw dɛmɛ ka se ka baaraw k'a kan jamana ka développement o sirila la ɲɛtaga jamana ka ɲɛtaga sirila la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ ko jamana ka ɲɛtaga de don bon o yɔrɔ fana b'a la parce que jamana kɔnɔdenw fana bɛɛ y'o minɛ dɔnkilidala mun ye dɔnkili da a ka ca dɔnkilidala 50 ye minnu ye dɔnkili da Côte d'Ivoire éléphant na mun ye dɔnkili da coupe in na pour que cogo min coupe in ka ja radio bɛɛ télé bɛɛ de b'a kuma fɔ bɛɛ de b'a baara kɛ ko minnu bɛ kɛ don o don ka fɛnw bɔ k'a jira mɔgɔw la assemblée tɛ assemblée sénat tɛ sénat ye présidente tɛ primature tɛ ministre bɛɛ de sen b'a la i mana don hali carrew kɔnɔ i b'a sɔrɔ maires ni denmisɛnnin kuntigiw ni bɛɛ de bɛ fɛn dɔ la ko les éléphants allez les éléphants allez les éléphants an ma ɲi nka an bɛ taa ɲɛ. hali kunnafonidilaw fana cayara ka tɛmɛ san tɔ ta kan. oui nin fana ɲɔgɔn ma deli ka kɛ pour le moment ka Coupe d'Afrique kunnafonidila min nana ani min ye accréditation ɲini a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ dans l'histoire de la Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique depuis sigira depuis 1957 fo bi a ɲɔgɔn ma kɛ. ta ko bisabanana ye. bisabanana ye a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc Alassane Ouattara n'ale Côte d'Ivoire président a y'a bila hukumu mun kɔnɔ a ye baara la yɛlɛn sanfɛ kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ se ka ko a la a bɛ gɛlɛya parce que a ye fɛn bɛɛ kɛ pour que a ka ɲɛ wa a ye fɛn bɛɛ kɛ a ka équipe fana ka coupe sɔrɔ. terrain ko de ka ɲi tiɲɛ la. terrain kuma tɛ o n'i k'i bɛ terrain fɔ terrain ninnu ye a fɔ cogo min na nin ye terrain kuraw de ye an b'a fɔ cogo min na parce que terrain kura ninnu na norme internationale de b'a norme FIFA de b'a bɛɛ la. a bɛ komi an ka 26 mars bɛ cogo min na n'u ma ɲɛ an ka 26 mars an tɛ ɲɛ n'u ye tellement k'a kɛlen don ka ɲɛ donc n bɛ fɛ k'a fɔ de u ye fɛn min kɛ nin ye ça fait u bɛ san 20 kɛ nin kɔfɛ u mago tɛ se ballontan baara fɛn foyi kɛli la bilen ninnu tɛ donc pratiquement c'est la meilleure CAN ma deli ka organiser ka ɲɛ ka se nin niveau ma honnêtement n'a fɔra an k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ tuma dɔw la n'i y'a kuma fɔ a bɛ dɔw gêner dɔɔnin mais tiɲɛ de don. hakilina jiginna farafina jamana 24 de y'u niyɔrɔ ta kani kɛnɛ kan Côte d'Ivoire jamana kan. Mali tun bɛ a kɛnɛ kan nka Mali bina quart de finale ɲɔgɔndan na Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ. Mali celu 1 celu 2 o kɛra Côte d'Ivoire ta ye a don. VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan kan kɛnɛ kan Côte d'Ivoire jamana kan Siaka Traoré kala seli don. An lamɛnnen don VOA baaraɲɔgɔn radioso Albayani kan kani hukumu kɔnɔ. Ala ka kan wɛrɛ yira n na n'o ye san 2025 kani ye Marokukaw fɛ yen.